Bi ye juin kalo tile 27 ye an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen kabini aw sigiyɔrɔ la bi ni ye an ka kabako kɛnɛ kan bi kibaruya mun sera ma o de ka fɔ Gawo a yirala ka fɔ ko kamalenin 2 kɔni bɛ yen nɔ ko mugu cira olu la ayiwa kibaruya mun sera ma koɲa la olu y'a yirala ka fɔ ko sibiri don min ye juin kalo tile 25 kɔnɔna ye ko dugu tilama fɛ nɛgɛ kanɲɛ 4 kɔnɔna la ko Gawo dugu kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la kin dɔ bɛ yen nɔ ni a bɛ fɔ o ma quartier château ayiwa ko nin kin kɔnɔna la a yirala ka fɔ ko nin ye marifatigi 2 de ko u kun bɛ moto la ayiwa ko olu kɔni taara mugu ci kamalenin 2 kɔni na ayiwa ko mugu kɔni cilen kamalenin 2 la a yirala ka fɔ ko kelen bɛ yen nɔ ko ale yɛrɛ ye Tesi maire kɔni den ye ayiwa ko ale n'a terikɛ de kɔni kun don ko mugu cira olu kɔni na ayiwa ko mugu cilen ninnu 2 la u 2 bɛɛ kɔni sara o yɔrɔ kɔni na an bɛ wagati min na ko bi ko Gawo dugu kɔnɔna la lakanabaliya kɔni ale ɲɔgɔnɲalen don ye kosɛbɛ sabula tuma caman ni waleya ninnu kɔni bɛ kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya maa minnu bɛ yen nɔ n'u bɛ baara k'u yɛrɛ ye ni an b'a fɔ o ma entrepreneur ani ONG maaw ko ni lakanabaliya yɛrɛ kɔni talen don ka ɲɛsin olu de ma ka caya ko tuma caman i b'a fɛ ko olu ma kofɔlen ninnu kɔni bɛ yen nɔ ko u bɔnɛliw ni la ka sababu kɛ marifatigiw ye o de hukumu na Gawukaw olu kɔni bɛ welewele bila an ka cɛmancɛ fanga maaw ma k'u ka fɛɛrɛ kɛ walasa lakana bɛ se ka na Gawo ni banbagaci wale minnu bɛ yen nɔ kabini wagati jan olu bɛ se ka dabila cogo min na Gawo n'a lamini na walasa bɛɛ lajɛlen bɛ hakilina bɛ sigi ko sabula u bɛ wagati min na ko bi ko Gawuka bɛɛ lajɛlen kɔni hakili wulilen don ko u ka ko caman dabilalen don ka sababu kɛ nin lakanabaliya in ye ayiwa an balimaw ni kibaruya de kɔni tun bɛ an bolo ka da aw tulo kan an ka kabako kɔni kɛnɛ kan aw k'an bɛn don n'a nata